balma ke ani yantuma to duma jam duma tarose Youssouf Cissé. Oui. ebe ka fen jumene firi Bon, fin chama mi molo ya no. ina fo jumen Bukulu be ya, Barasele be, carte be, tableau. Ina fo Mali carte, Afrique carte. Ulu be do ba molo ya no. Écharpe fana be. Ani porte kilo wa molo. Kole fana qualité be ba molo. Kole qualité be ka fara radio kuka. Ani kole jamanjang, ani kole de mariage abe ba molo ya no. Écharpe en collier. Ah, ça c'est écharpe en collier. On les porte comme ça. On met dans le temps. Voilà. nefa anya bala fen chama be o fe bulu ko fe chenu be no ulu na nyoko na chama yalma ulu fe munu be o fe yere de bagla wa walma be chugodi On est rabadla. Ndokonu be ne no be jaga baraka. Demsenu yoro be mbolo munu fana be adlani no ke go wayi. na comme mali yere ko na nga société la ko chama be barate munu bulu yalma ni do ya nyini ka fo kale be fenga barake efe ebe son uma Pour l'enfant itala. Bienvenue les filles. Maman nana pour l'enfant itala. Yalla sona. isigle me yoro jumena Mufti. ni mo ko mago bila utigi be soro chugodi Mon numéro là 79 03 78 72. Mon numéro principal. donc merci ala ka sugu beja Bien, bien.